Karamɔgɔ. Aba. Kori baasi t'aw la. Kori baasi. Aba. Aba. Aba kɛnɛ. Aba. Kori baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ. I sigi. Ayiwa. Baasi. Ba. Awa ni denmisɛnninw. Baasi foyi tɛ. Ba. Ayi dɔ ka tɛ koyi. Komi n bɛ ka na depuis n bɛ da la. N tulo bɛ kuma la. Aw bɛ filako kuma ninnu kɛ. Ayiwa na kɛ kɛlɛ dɔ fana tɛ min kalama. Ayi o tɛ. Ɲɛfɔli don. Komi Samba de bɔra an fɛ yan. A diminenba don. K'ale ka misiw tɛmɛna balo ka foro fɛ. Ko balo y'a ka misiw gɛngɛ. Ka taa n'u ye kungo fɛ. O tuma ko n'i ma kuma o la k'ale bɛ su bɔ. Ne fana ko n ko tiɲɛ ni Ala ka kan tiɲɛ tɛ baden fɛ. Foro fana tɛ misiw tɛmɛ sira ye dɛ. I nana an sɔrɔ o kuma de. Dugutigi u ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Balo jo don bi wa balo jo don sini. Wala. Ni fulakɛ ka misi donna balo ka foro la. Se wɛrɛ tɛ balo ye k'u gɛn ka bɔ. A b'u gɛn cogo o cogo a b'u gɛn ka bɔ. A banna. Nka dugutigi e de fana b'i ka kɛta kɛ k'i cɛsiri k'i jɔ i jɔ dugutigiya jɔyɔrɔ la kan'a to fila ni numu ka kɛlɛ an ka dugu in kɔnɔ yan. O tuma ne bɛ n jɔ jɔyɔrɔ la n ɲɛ jɔ ma sa. Dugutigi e b'i jɔ jɔyɔrɔ la ɲɛ jumɛn ma. Dugutigi e bɛna ne de ɲininka o la. Ne bɛ ɲininka kɛ. Dugutigi o tuma kuma min bɛ ka fɔ dugu kɔnɔ e ma o na kɛ tiɲɛ ye dɛ. Mun. Dugutigi fɛn min a bɛ ka fɔ dugu fan bɛɛ fɛ ko e ma se ka hali ka denbaya mara ka ɲɛ kuma tɛ dugu ma. Dugu fana jɔn ye nin f'i ye. Mɔgɔ wɛrɛ b'o fɔ dugutigi i yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔw. Dugu fana ne yan. Ayi ne fana ma fɔ e dɛ. Ayi n ko dugutigi kɛrɛfɛma n ma fɔ karamɔgɔ dɛ. Dugutigi kɛrɛfɛma. Dugutigi kɛrɛfɛma ye ne de. Karamɔgɔ dugutigi kɛrɛfɛma dan tɛ kelen ye dɛ. Dugutigi kɛrɛfɛma sisan i kelen sigilen b'a kɔrɔ fɛ mais dugu in bɛɛ dugutigi kɛrɛfɛma dan tɛ se ka kɛ e kelen ye nka est ce que dugu in bɛɛ a kɛrɛfɛma dan ye kelen ye wa. Dugu in bɛɛ ne de ye dugutigi ka conseil. O kɔni tɛ tiɲɛ ye. O de ye dugutigi kɛrɛfɛma ye dugutigi ye yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ ne ye dugutigi. Ayi dugu fana an tɛ taa ni nin kuma ye yɔrɔ jan i y'a mɛn maa min ye nin kuma f'i ye n b'a ɲini i fɛ i k'a tigi tɔgɔ fɔ n ye. Ayi dugutigi n b'a ɲini fɛ an ka baw kun. Ayi sabula tɛ pan o kunna dɛ. Tɛ pan o kunna dɛ. Dugutigi. Awɔ n b'i deli k'a fɔ ye ni min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la. Kojugu tɛ bɔ dugu la gansan dɛ. Dugutigi an tɛna na ɲɔgɔn sama-sama jan kɛ nin ko in na. Ne ye kuma in mɛn tukurunin da. Tukurunin kelen. N y'a mɛn jifilen da. Dunankɛ. Dunankɛ jifilen kɔ. Npogotigi dunankɛ n b'an ka bɔ. Tukurunin kɔni. Nin ka nɔgɔn. Dugutigi. Nin ka nɔgɔn. Komi tukurunin ale ye dugutigi. O y'o ye. Ale ye dugutigi ale fa ye mɔgɔ sɛbɛnba. Walayi. Fa kun ye mɔgɔ sɛbɛn a fa kun b'an bonya kojugu. Fo k'a ɲɛ. Mais jifilen. Ayi sira de bɛ d'ale ma. Ale ye dunan de ye. A bɛ taa. Dugutigi. A bɛ taa o a tɛ taa o. N nana sɔrɔ a bɛ nin kuma in na. N ye hakilina fɔ a la sinon n nakun yɛrɛ yɛrɛ a dugutigi o ka kalan. O ka kalan dɛ. O ka kalan. Dugutigi ne bɛ min f'i ɲɛna n'i dalen don boli dɛ. Ne filɛ ka kuma e ma yɔrɔ min na san bolinakaw labɛnnen don u bɛ ka na an kama kɛlɛ la. Bolina kelen. Bolina kelen. K'an ye mun de kɛ. Dugutigi an ye mun kɛ bolinakaw la a bɛna ne ɲininka o la. Aw t'o dɔn ka tɛmɛ ne kan de min b'a ni bolinakaw cɛ aw t'a dɔn ka tɛmɛ ne kan. Ne y'a faamu. Ne bɛ mun dɔn depuis o san jan Dancogo mankan min bɛ an n'u cɛ. I yɛrɛ ka dɔ f'o la sa. Dugutigi kojugu tɛ bɔ dugu la mais i b'a fɔ tɔgɔ la ko Dancogo mankan. Dancɛ min ko mankan don. Awɔ. U ta don wa? U ta tɛ. Dugutigi u bɛ ka na an kama kɛlɛ la. Jɔn yɛrɛ de nin f'i ye. I terikɛ Zumana kɛ. Zumana jɔn? I terikɛ Zumanaba min bɛ Bolina. Zumanaba Bolina Zumanaba. Ale de ye ci bila ka na fɔ n ye ko n bɛ fɛn o fɛn la ko n ka n ka minɛnw cɛ ka taa ko kɛlɛ bɛ ka na u bɛ ka na an kama kɛlɛ la ne na se ka taa ka sɔrɔ n ma fɛn fɔ aw ye. Ko n'i ye maa lajɛ a bɛ bili la dɛ. A bɛ sigi yɔrɔ min na ne bɛnbakɛ de y'u sigi. Maa min don karamɔgɔ dugu fana taa fɔ Bolina dugutigi ye ko ne ko k'a kan sɔrɔ yan. K'i ka taa Bolina dugutigi nɔfɛ k'aw ka segin ɲɔgɔn fɛ ka na sɔrɔ a k'a mago b'a la. Dugutigi ne tɛ taa Bolina. E tɛ taa Bolina mun na? Ne ma ba i ka ci ma dɛ nka n tɛ taa Bolina. Bon ne de ko i ka taa. Dugutigi e bɔra ka kuma min fɔ sisan e m'a faamuya de wa walima e m'a mɛn. N ye nin faamu. Bolinakaw bɛ ka na kɛlɛ de la kɛlɛ. Ni aw ko
ko ne ka taille no daga ne tiganda yin wo afama la yini o kuma e ma dane la ibe dane la foyi ti sɔrɔ ko ciden janfara baga bɛ bɔ cibaga de la o tiɲɛ ko ne da m'aw la ko nin kelen nin ma taa dugutigi ne bɛ taa bolo la nka i ka da la ni fɛn o fɛn ye sɔrɔ bolo la dugutigi nɔ don dɛ foyi ti sɔrɔ taa dugutigi ni fɛn ye sɔrɔ k'i nɔ don dɛ ne de y'a f'i ye taa foyi ti wa ni ko ten sira b'i ɲɛ ne sira nin yanni su ka kɔnɔ awɔ n bɛ boli ko ala k'i ɲuman don min na yɛrɛ bi ala k'i ɲuman don Nigeria. Ntaranga frege minendo ta Nigeria. Ura jemo be. Yemo be. Ne era ni do ka gausu nyongwe Nigeria. Ura ni gasu? Gausu. Nigeria? Awo, ni na nyongwe Nigeria. Am John. Nye ko soro umo wota nyongona du. Mota? Awo. John. Me mage sababu ya ton do me gausu kele ndoro ni. Awo. Bas kon tula. Bashi fushi tula. Wallahi bashi fushi tala. Ayre baruke. Wurga. Ay letri do dia. Min sire amno. Wurga wurga. Wurga nti. Bas lu lo na. Eh, mandu. Jumatara ko dala. Atara ko. Awo. Okay. Mete me ante. Ya samadi ma. Bas lu ba jere wurga nti. Wurga nti ba wurga. Kamu ko na. Allah ka sugu ja. Amina. Ba. Ba, Juma. Kau boleh kan nenek? Oh. Ini urga maden sansa. Ini urga maden. Urga buran sansa. Abis surah Faranya. Abis kau kamu dari Nigeria, agak nonton. Foye. Ko Nigeria. Kan ko sunyo ino gasu. Ko Nigeria. Uga jene. Uga su ya fona ngo adama letri. Ni ngo ngi ngo adama isa. Meta isa. Ai sen do gere lati boka boka ka bon Nigeria. O makala. Te me dala nyawa. Okay. Baba, gausu ko kabaw fu. Ko ba shi fu tale gausu la. Kabaw fu ko sebe. Baba gausu ko kale ben Nigeria no wakati nina. Ko ga kaka demendo ka be fika baton ta ko jite kata ita. Itali. Tula Juma. Baba kaka binjugu fo ale ko sebe bolena binjugu. Binjugu? Aw. Ko sabula binjugu kera sababu e kale de mega sarati ni fen bo pour que ale gausu fleur na ale ga sima. Baba, kale demendo kale mo go be wala. Ko sabula ko mama no. Isante. Ini berarti. Allah kan tanya. Ija kan bisa re. Ami bafu. Ite shi bonte ga baba. Baba ne mu fe enyena.
Ne m'a fait on ni mi koloshi ngo fa mi be malo gausu ente malo le gausu yi. Juma ça. Mon frère ma mère. Ne connais pas. Ko ni ko dimane Juma. Ne bolo ile franga ne pour nga tende putu na kan to mina. Ne ba kuma pre no Juma ça. Baba jagwa ne be kuma ne e ba to ka ne lamere. Ne fo ga dugu fana ka kuma plan ta na le baba. Sisa, ile franga ne pour que nga tende kan frère pour aka to mina. Ko dimane Juma. Beba do ko jime ne ko ni nyebe fere kelem nanna ikata se binjugu ma iguma ko binjugu de ademe ka saraka bo kala se ikata se binjugu ma ka fere sugu bege am se ka gausu la so Juma Juma mtala ka sansa na ngona mtala ka sansa na ona yama ite dumini nge abarkan polo polo mena sansa oh ite la ka taka kana Tu vois? Ça va? Ça va. Bon, j'ai dit combien de kilos? Eh, Djiblé, bidate sur le ouais, combien de kilos? Moi, bidate sur le ah, y'a quoi? Et t'as des gars bonnes, nous Doudigi, le chef du village, c'est mon ami. Il veut combien de kilos? Hey, moi, Doudigi, toi, fâché. Qu'est-ce que j'ai fait? N'y a pas de moment Doudigi, c'est nous. Pourquoi c'est pas pour moi? Doudigi, avec la gala, il faut faire paix. Hein? Il va se pas bon. Mon secours n'est pas bon. Le chef du village dit que mon secours n'est pas bon. Je vois. Il va dire ça. Tu connais sa fille? Batoma. Oh, Doudigi, de moi. Elle est passée, elle n'a pas passé. Pour prendre du sogo, du goût sogo. Voilà, j'ai refusé. Je l'ai refusé. Elle est passée, elle n'a pas passé pour dire prendre du goût. Moi, j'ai refusé. Voilà. Ah, ni où est fait la tournée là, à Babo. Ou bien, peut-être c'est pour cela son papa se cache pour manger du village. Ah, vous prenez. Non, toi tu es mon ami. Merci beaucoup. Non. Ah, vous prenez. Non, merci. Ah, Sogo, tu veux ce Sogo? Ouais, ça veut me dire. Viens, toi tu es mon ami. Vous prenez. Non, toi tu es mon ami. Tu es mon ami ou bien? Ah, Djiblé. Je dis, au village ici là, c'est toi seul qui est mon ami. Hey, Djiblé, les autres sont jaloux. Les autres sont jaloux. Merci beaucoup. Merci. On a vu. Sogo. Tout pour moi, rien pour les autres. Non, ma chérie, passe-toi. Mais ça peut pas. Combien de jours? T'as passé où? Ne tout, non. Mais mère a téléphone, Migi Wele qui voulait le téléphone. Tu m'appelles là? Le téléphone, c'est pas ici. À Béchadi, à Bécourant. Voilà, c'est ça là. Voilà. Tu sais quoi? Depuis 2 jours que je t'ai pas vu là, je ne peux pas manger. Dominique. Tout. Mais les gens qui voulaient le téléphone, t'as voulu bien là. Téléphoner. Oh, j'ai chargé ça, tu as vu non? Tout pour moi, rien pour les autres. Si ça c'est pour moi, oui. Voilà. Mais Djiblé, je vais voir là. Combien? 25 000. 25 000. Oh. Voilà, tiens. Ça c'est pour toi. Non, tout. Tu as vu non? Il faut dire la famille. On n'a qu'à se marier. Et puis laisser la salle. Et puis laisser la béton. Et puis la famille. Moi je vais partir. Tu veux partir comme tu vas rester un peu? Attends. Mets dans le Sogo. Parce que le soir, je suis dans la maison le soir. Ok. Vous venez le soir, hein?
Je sors à 20h. Après, Allah Wakibaou. Allez, Allah Wakibaou, 20h. Je vais dire. L'argent. L'argent de quoi? Et tout. Non, la fille, elle est tout d'elle. Voilà. C'est la sortie de souvenir, non? D'accord. Ok. Je suis là le soir. À ce soir alors, hein? Samba Tede. Ay Samba fana sa ah. Ibe teme ite kuma fe migi wele fana bi banga kuma fe wo mu ne be. Ebe ne wele muna. Ga mu ne be ne bolo. Fana sa anga teriya ka ko ma. O mu teriya. Na ta sigi sa anga fla fo. Dugu fana. Iga ko nunu nga cha yere makui. Samba. Flani le fana. Flani le choko. O dadla sa na ngata baro ka sa. O ma dobi ko. Moko ka jene ko ya ka moko keto ne ko. Te cheni ga ko. Awo sa sheshi fla isi. Sheshi ni wa. Ai birigini mensi ko ka dara bene lafiya. Samba birigini ka di. O bene lafiya yere. O ma isi. Samba. Samba ga kurushi nu be fara la de. Joni ati ko kurushi. Ai mishi fen nunu. Ama mishi be ni ga ofla fana na. Ai ni sabe ni be mishi ga yoro ni na. Kala ni ba kurushi. Samba aw koni aw fla no abuta mishi sa aw kun fete. Aba bla ko mishi la ma kolo te geni nyedo. No mate bana kungo na abuta jon bana. Dugu fana joni ya fiye ko mishi nunu no sha. Wa ne nyana ko mishi don we. Pai. Samba. Ini balo mo nyoya. Balo numge. Balo ni wa. Ama nyoy. Balo wa. Anya nyoy. Ha ini balo nyoy. Anya nyoy de. Nyado ye baloti. Nyachi yere de wallahi. Amano ga de. Ha. Amano ga yere de wallahi. Imati foka dawa. Nyachi wallahi ali si dale mi yoro ni nai wallahi. Samba. Ne ba do ba balo. Fane wula balo wa ka ba ke ganwa. Ateni se platu kunu. Ne ma fo nyana go ga ta baloti wa. Nga fanta ge. Nga muso sa mi bobule na fanta. Fanta ni. Iga fanta ni. Iga muso ni wa. Iga mamne muso ni. Mba do yere de. Ale di ne kuma ka me. Abula kana doro dugu fana I boli to bo nyona ta kana to ga kele monte ta roshi dugu fana iye ko jugu ga yoro ni na de ko jugu ma ro bugame ma baloti ga banwa nyaati yere de ma banwa dugu fana ko wara ni be ga gele ni balota ni yogo Samba ko ne yewo ye ko wara ko te ba da la fio mu wara be kami dugu de jera de ne bora ga balo buga sisa miga na buga fo nga musoni miga wele ko saka deni ni tununa miga nyini fa be mai saka deni tununa ko nga saka deni tununa ma se jifle fi jifle ni ye joy che kunta me sugo fira nga sugo lata che kunta ni mimi mana kan fo sa tubabu kan fo la ni wa ba do yere de jatu ma sa le fi ale fi ayi ma se fo la so madna ne temato nya sugo kene no ba bulo ka fira amna fo bagam sen sugo do ne abi sugo ni fere wallahi itida le nyini nga kata jifle ni nyini nga wala sabla ne berete ni bulo awa bere ni ko ni be wallahi ni tara ni ya kana daji ala de ni ya nyini nga nago ka ba kalabanti ai ba susu yere de faka tienfo ka jifle ni fere susu faka tienfo ne dalen do la we Samba dalen no na yere de jifle ni ka susu ima fo ka jifle ni susu wa o ma nga kedi akanga ke dugu fana wallahi akanga ke yere de lebe sirani nyini folo meta nga saka deni na je na manya me jifle ni chi manya nyini nga jinya ma jole na yame aiwa meta folo aiwa ni tara ko pena kia jigala ki digi ha kala shitulu kala wallahi abame wallahi ma faki na loledo ima ke gwa sawa be tiga numugenga numuga funa te mirida chechi fo ga logo bulu dugu fana a to Juma
dugu fana e tɛra mun de fɔ baba ye Gawusu kun wa? Ne taara min fɔ baba ye Gawusu kun ka n'o fɔ e ɲɛna bɔlɔn fɛ wa? E n'o ɲɛfɔ ne ye bɔlɔn fɛ yan nɔ. Juma tiɲɛ yɛrɛ la e ma baba ɲininka o la dɛ. Ka baba ɲininka wa? Ne ma baba ye kɛ e ye de, ne bɛ e de ɲininka. E de b'a fɔ ne ye. I bɛ min kɛ sa i b'a dɔn. I bɛ taa baba ɲininka ko dugu fana nana mun de f'i ye Gawusu kun wa? N'o kɛra baba b'a ɲɛ f'i ye. Dugu fana ne tɛ taa baba ɲininka, ne bɛ e dugu fana de ɲininka, e de b'a ɲɛfɔ ne ye yan. Juma tiɲɛ yɛrɛ la ne filɛ nin yɔrɔ min na sisan ne t'o fɔli ma sɔrɔ n kan ka taa ci dɔ. Dugu fana e tɛ bonya bi tant que e ye mun fɔ baba ye. K'i jɔ ne ɲɛ wa ka sira yɛrɛ datugu ɲɛ. Ka sira datugu i ye mun fɔ i b'o de fɔ n ye yan. Juma tiɲɛ yɛrɛ la i ka molobaliya tun bɛ fɔ. Ka da na ne dɔgɔyara dugu fana. E na k'i bɛ molobaliya kɛ babala so cogo min na dugu fana n kana n dɔgɔya. N'i ma bɔ ɲɛ walahi n'i ma mɛn ne tulo kɔrɔ. Dugu fana n tulokɔrɔla filɛ. Ne ma Juma k'i ya. N'i sɔrɔ ka ɲɛ n'i jɛ de naafigi i ma foyi y'a la fɔlɔ. Juma ye nin kɛ ne de la. Wallahi a tɛ ne cɛ, a bɛ ne n'i cɛ de cɛ. N bɛ t'i cɛ sɔgɔsɔgɔ n bɛ min d'a kan i b'o ye. Juma mun na? Baba. Mana Juma? Nan dugu fana de bɛnna dugu fana de tigɛ deni kɛ. Juma kɛ mun la? Ne kɛlen k'a ɲininka n k'a taara mun fɛ ko Gawusu ka n dugu fana k'a jɛnɛ minɛ. Juma dɔrɔn bɛ yan. Juma n'a bɛ min? Tellement que bugɔli in juguyara hali ma se ka taa sugu la. Subhanalayi. Juma. Muso taa so kɔnɔ. N tɛ bɔ sisan n tɛ dugutigi bara san. Ko dugutigi fɛ yen wa? Aw ni bara. Ne hakili bɛ taa dugu fana ɲini e b'a fɔ k'e bɛ taa dugutigi fɛ yen. Dugu fana jɔyɔrɔ bi Juma maa laban bi ka bɔ wallahi. Dugu fana ko Juma n'a bannen pewu taa so kɔnɔ taa. Ne kɔni ma da la n bɛ se ka tobili kɛ. Y'a fɔ Adama ko taa so kɔnɔ taa. Wallahi ni y'a ɲɛ bi. Juma bugɔ. Dugu ko bana. K'a karamɔgɔ.